Kabini bi tarata ye juin kalo tile fila san 2026 an ka foli ni tanu bɛ IATV filɛbaa jamakulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a ye aw bisimila an ka bi don kibaruyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni dantigɛ la Kaye dugu kɔnɔ kunun tɛnɛ juin kalo tile gale san 2026 Kaye ka fara Mali fan 14 kan kalanbulon 9 ni olu ye 9e année ye olu ka san kuncɛli kiimɛli baara daminɛna ni o ye DEF ye. Kalanden maa 10,872 o de bɛ ka nin kiimɛli baaraw kɛ Kaye kɔnɔ. Halisa an bɛ to ni Kaye kɔnɔ kibaruyaw ye kunun tɛnɛ juin kalo tile gale san 2026 douaniers sɔrɔ ko baarakɛlaw fo ka taa se jagokɛlaw tɔgɔla soba min bɛ Kaye yan olu ɲɛmaaw ye sigikafɔ kɛ min bɛ ka tali kɛ jagokɛlaw ka minɛn minnu balannen don n'olu kan ka taa Bamakɔ olu ta cogoyaw kan lakana ani lafiya kɔnɔ. Nin kɛnɛ in kan a yirala k'a fɔ u ka u janto lakana tigilamɔgɔw ka fɛɛrɛ bolodaliw na yaasa ka baara in kɛ nɔgɔya kɔnɔ. Halisa an bɛ to ni jamana kɔnɔ kibaruyaw ye lakanako siratigɛ la kunun tɛnɛ juin kalo tile gale san 2026 Mali sɔrɔdasi jɛkulu ka ɲɛmɔgɔyasoba ye a yira k'a fɔ a bɛ jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ u ka lakana baara hukumu kɔnɔ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ dɔ kɛ Sevare Mopti mara la ni o kɛra sababu ye ka dankari Bamananci walekɛla caman ni na ani k'u bololafɛnw tiɲɛ. Kunnafoni kuncɛla kabini bi tarata ye juin kalo tile fila san 2026 Benin jamanakuntigi kura Romuald Ouattara ale bɛ taama la Niger ani Burkina Faso taama in bɛ ka tali kɛ fɛn min kan o de ye teriya sira jɛɲɔgɔnya fo ka taa se lakanako siratigɛw ma. Ni kibaruya damadɔ ninnu de kɛra kulo ni an ɲɛw garijɛgɛ ye an ka bi don kibaru la aw ni ce a ka ɲamadaliw la Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.